b'a dɔn ko Mali ye danbe jamanaba ye. Bɛn ni kelenya sabatili kama, kɛlɛkɛminɛn dɔ b'an bolo n'an b'a labaara sanga ni wagati. Nka ka se k'a ko ta ba la, san o san wagati dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don o kama, n'o ye sinankunya ye. Ɲinan ta, n'i ye sinankunya ta k'a lajɛ, Kɛlɛkɛminɛn min don, a b'an ka balimaya jigiw tugu, k'an ka sinjiya siraw dilan ni ka furuso jigiyaw kalan. Dugu ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ, jamana ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ, sinankunya bɛ baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Ɲinan ta koromokarila Katikaw fɛ yen marisikalo tile 5 san 2020. Nin t'a tako fɔlɔ ye sinankuyatɔn ka festival, nin y'a tako duurunan ye. A ko denfaya talen don k'a di Kulukoro gouverneur ba ma, n'o ye Debere Gwa Suwara ye. A denbaya min na, o talen don k'a di madame Makalu Hawa Danbele ma. A ko kɛra nisɔndiyaba ye min kɛnɛ na, an ka maaba caman tun bɛ yen. An ka seko ni dɔnko minisiriso ɲɛmaa Njayi Aramatulayi Jalo, o ka ciden tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Ko bonya n'a karama tara ka di Kati maire ma, n'o ye Yɔrɔ Wɔlɔgɛm ye. A fana y'a jigi sɛmɛ Kulukoro gouverneur ba la, o ka ciden tun bɛ kɛnɛ na, n'o ye Kati préfet central ye, Yusuf Tarawele. Dugu tɛ diya dugutigi kɔ, o la dugutigi ye kuma ta ni ka bisimilali kɛ. An ka ɲɛmɔgɔ ɲuman minnu b'an kunna Kati yan, ni Ala ye Kati kalifa olu la, an b'u fo dan tɛ foli min na. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa an ka minisiri ni président ani an ka gouverneur minnu bɔra Kulukoro ka na, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'aw ye. Foli belebele k'a lase an ka président Ibrahim Boubacar Keita ma. Ala ka jamana kolo suma, Ala ka basigi don jamana kɔnɔ. Gɛlɛya min bɛ Mali kan, Ala ka ta ka bɔ a kan. Ni sinankunyatɔn a ye nana sigi Kati yan, a diyara an ye, a bɛnna an ma. A kana dan ɲinan ta kelen ma. An b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli na. An ɲuman nana, Ala ka bɛɛ ɲuman segin so. Kɛnɛ in ka sigi hɛrɛ la, ka wuli hɛrɛ la, ka sigi kunnaja la, ka wuli kunnaja la. An bɛ Ala fo k'Ala barikada, ka kira fo ka barikada, ka cidenw fo ka barikada. An fa n'an ba, an b'aw fo ka barikada. Bisimilali kɔfɛ, Kati maire ye kuma ta. An ka jɛ an k'o lamɛn. Kɛlɛ marifa t'a ban, fo ka bɛn de bɛ kɛlɛ ban. Aw mana kɛlɛ cogo o cogo, sebaga tɛ kɛlɛ la. Kɛlɛ la, k'a fɔ ne sera karisa la, ne ma se karisa la, o tɛ kɛlɛ la. I sera mɔgɔ la, a séquelle bɛ yen. I ma se mɔgɔ la, a séquelle bɛ yen. Donc nafa jumɛn b'a la? Fɛn b'a ban, o sigikafɔ ye. Mun bɛ sigikafɔ nɔgɔya? O ye sinankunya nin de o. A y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na, Segu Siraman Jara, a ko ko n bɛ misali ta anw yɛrɛ kan. Ne ye dɔgɔnɔ de, ne ni bozo yala an tɛ se ka se ɲɔgɔn ma. Ne ni tamasɛki ou bien arabu, an tɛ se ka ɲɔgɔn. Ne ni kɔrɔbɔrɔw, o ko bɛ ten. Donc ni an taara n'o sira ye, a ka ca Ala fɛ, a ko bɛ nɔgɔya. Donc nin ye jaralakaw ni tarawelelakaw fana bɛ ten, fulaw ni numuw bɛ ten, ainsi de suite. Mais n'an taara n'o sira ye, a ka ca Ala fɛ, ko bɛ se ka ɲɛ an bolo. I y'a mɛn? Donc o de don. Gouverneur ka ciden min tun bɛ kɛnɛ na, n'o ye Kati préfet central ye, Yusuf Tarawele, a fana y'a jira k'a fɔ ko nin ye kunnadiyaba ye, ka d'a kan lajɛ min filɛ nin, a nafa ka bon kosɛbɛ ni fɔnkɔ ye. O hukumu kɔnɔ, a y'a gɛlɛya cogo bɛɛ la yalasa nin ko in bɛ se ka k'ale ɲɛna cogo min na. Nin ko denbaya taara k'a di muso min ma, n'o ye madame Makalu Awa Danbele ye, a fana y'a ka nisɔndiya jira. Ayiwa, ne kɔni, ne nisɔndiyalen don. Ka da mun kan? Jaralakaw ye n sira taama k'u b'a fɛ k'an kɛ marraine ye. U m'a kɛ ka da wariko kan, u m'a kɛ ka da foyi kan, u y'a kɛ ka da danaya bonya min b'an cɛ ka kɔrɔ, sinankunya tulonkɛ min b'an cɛ ka kɔrɔ. A kɛra ka da o de kan. Anw kɔni bɛ dugawu de kɛ, festival in, Ala k'a sigi hɛrɛ la, k'a wuli hɛrɛ la, ka nin k'a fura ye. Mun fura? Kɛlɛ min b'an ka jamana kɔnɔ, ka se ka nin sinankunya in kɛ o fura ye, ka futinɛ dugan ka bɔ Mali kɔnɔ. Malidenw sɛgɛnna. An kun tɛ nin dɔn, Mali kun tɛ nin kɛlɛ ninnu dɔn. Sinankunya tulonkɛ de tun b'an cɛ. Dugu ni dugu, an bɛ wuli ka taa ɲɛnajɛw kɛ ɲɔgɔn ye, ka bɔ ɲɔgɔn ye. Hali ni sinankuma fila kɛlɛla sugu la, ni sugulamɔgɔ kelen sɔrɔla k'a fɔ ko ɛ, n ko nin ye Tarawele de ye, ɛ, e fana ye Jara de ye, o y'o kɛlɛ bannen. Mali furadama bɛ lafiya de fɛ. Ne kɔni bɛ min ɲini Hali bi an kan ka kɛ kelen ye, an ka bɛn ni kelenya, an ka sabati an ka jamana kɔnɔ. Mɔgɔ wɛrɛ si tɛ bɔ dugu wɛrɛ kɔ kan ka na Mali la k'i bɛna Mali dilan. Anw malidenw yɛrɛ de b'a dilan. Ale kɔfɛ, an fɛ Mali la yan, cɛkɔrɔba min y'i bolo don sinankunya tɔn kɔrɔ ɲɛmaa kunda ni wasa ye, n'o ye an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ye, Général Musa Tarawele, ale fana ka ciden tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ, n'o ye Tasolon Tarawele ye. A fana y'a ka nisɔndiya jira. Tɔn k'a daminɛ a danni na k'a sa fɔnini ma, k'a sa wololi ma, ni sen b'a bɛɛ la. Ne bɛ min fɔ hali bɛ, anw bɛ jamana ka baara de la. Siya o siya bɛ Mali kɔnɔ, anw bɛ bɛɛ de ka baara la. Anw tɛ k'a sɛnɛkunya, anw m'a lawuli k'an kɛ fɛn sɔrɔ a la. An tɛ fɛn ɲina, anw bolo ta de bɛ to a rɔ, an tɛ fɛn ɲina rɔ. O de kama an b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ, fɛn o fɛn b'an bolo Mali kɔnɔ min bɛ se k'an nimisi wasa, o de ye nin sɛnɛkunya ye. An k'an sɛbɛ don a la. Anw y'a lawuli o de kama. Hakiliya min y'anw bila a la, an mɔkɛw y'a kɛ, fulaw b'a kɛ, tubabuw b'a kɛ, arabuw b'a kɛ, siya bɛɛ de bɛ sɛnɛkunya kɛ. O de kama n'an farala ɲɔgɔn kan, an yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko anw ye tɔn min sigi a la, o de bɛ k'a tɔ tiɲɛ wa. Anw b'o de fɔ don dɔ la, parce que kuma bɛ ɲini k'an faga, yala bɛ ɲini k'an faga, kɛlɛw tɛ dabila. Tile min ka réunion na ka tilen kɛ kumaw la, foyi tɛ bɔ foyi la. O bɛ ka anw de hami. An kɔni b'a ɲini jamanadenw fɛ, yarabi, u y'a ɲini cogo min na ka anw bonya sɛnɛkunya kɔnɔ, u ka baara kɛ ni sɛnɛkunya ye. Aw fana kunnafonidilaw, k'aw fo, aw jɔyɔrɔba b'a la. Aw jɔyɔrɔ min b'a la, anw jɔyɔrɔ t'a la ten. Jara tɛ se ka bɔ kungo kɔnɔ k'anw sɔrɔ so kɔnɔ yan k'olu ta k'anw ye. O bɛ se ka kɛ wa? Han, jara ku tigɛlen ye kɔnɛ ye, jara kukuru de ye kɔnɛ ye. Ni jara ku tigɛra dɛ, o de ye kɔnɛ ye. Jara tɛ se ka, jara nana dɔgɔjɔ furufuru de nɔfɛ so, dɔgɔjɔ furufuru ka t'i da denmisɛnninw ɲɛ sira la k'olu bagabaga. Olu mana wula furufuru, dɔgɔjɔ sɔ furufuru bɔ, a b'olu tɔmɔ k'o dumun ka taa. Olu ye sira wɛrɛ bɔ, a tɛ mɔgɔ ye bele. Dugutigi den tɛmɛna, a tɛmɛna o nɔfɛ ka na so. Anw ye laada sigi ko siya bonda o bonda bɛɛ ka sɔ tobi, an bɛ furufuru yira, a b'o dun, a bɛ taa fo k'a to la fo ka yɛlɛmɛ so. E bɛ se ka bɔ kungo dɔ cogo di de ka na kɛ anw tigi ye? Jara ye kungo fɛn de ye ɔ. Nin bɛɛ kɔfɛ, sinankuyatɔn ɲɛmaaba, n'o ye Seku Sirama Jara ye, an gɛrɛla la walasa hakilina min b'a la, a n'a ka laɲini ye fɛn min ye, an bɛ se k'o dɔn cogo min na. Ni ma fili, nin tɛ sinankuyatɔn festival ko fɔlɔ ye. Sinankuyatɔn bɛ anw fɛ ba Maliba kɔnɔ kabini san 2006 fo ka na se bi la. Sanankunya Festival International, nin ye a tako duurunan ye min bɛ ka kɛ Kati yan. O senfɛ, hakilila jiginna, sanankunya ye koba ye an ka maakɔrɔw ye min dilan k'a don an ka adamadenya kɔnɔ walasa bɛn ka sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Maaw mana dimi cogo o cogo, ayiwa, aw dimi ka jigin, fɛn min bɛ se ka kow sɔn nɔgɔya ɲɔgɔn bolo. Sanankunya yɛrɛ wele tɔgɔ si t'a la sɔn nɔgɔya kɔ, k'an ka kow sɔn nɔgɔya. Ayiwa, ne ye journaliste ye. Ayiwa, n ka émission min bɛ kɛ arajo la, o senfɛ mɔgɔw tun bɛ sanankunya tulon de kɛ. O tuma mɔgɔw ko k'u bɛ tɔn dɔ sigi ne yɛrɛ kanu na, ɔ k'an ka tɔn dɔ sigi Segu Sirama a ka émission la k'a dɛmɛ. Mɔgɔw ko, mɔgɔw ye hakilina ta tuma min na ko ayiwa, an ka kɛ Segu Sirama tɔgɔla tɔn ye, ne ko n ko ayi, n k'an ka kɛ sanankunya tɔn ye. O tuma o sanankunya tɔn, kabini a ka dɔgɔ, kabini a bɛ Bamakɔ dɔrɔn, fo a bɔra bi ka taa région na. O tuma an tor'o de la. Jamana wɛrɛ minnu ni sanankunya bɛ kɛ olu la, an ko an bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ka kɛnɛ kelen sigi farafinna yɛrɛ bɛɛ tɔgɔ la, wali kelen diɲɛ yɛrɛ tɔgɔ la, min bɛ se ka kɛ sanankunya kɛnɛ ye. O de kɛra Festival International de sanankunya ye. O kɛnɛ sigi ani bi cɛ, san o san an b'a kɛ. Fɔlɔ kɛra Sibi, filanan kɛra Bamakɔ, sabanan kɛra Yanfolila, naaninan kɛra Sibi tuguni. Ɲinan an bɛ Kati duurunan na. O tuma sanankunya Festival International kɛnɛ don, bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na. Kɛnɛ don fana, an bɛ wele bila bɛɛ ma kɛnɛ min kan, walasa degun min bɛ an ka jamana kan, degun min bɛ farafinna kan, degun min bɛ diɲɛ kan, a ka se ka ban, lafiya ka na. Ɔ fanɛni banni ni sanankunya la, o y'a kɔrɔ dɔnbaliya ye, sabu ka d'a kan sanankunya nafa ka bon ni fanɛni banni ye. Anw kɔni fɛ, sanankunya bɛ se ka mago wɛrɛ ɲɛ min tɛ fanɛni banni ye. O y'a tulonkɛma yɔrɔ ye, bɛɛ b'a kɛ tile kɔnɔna na. Nka n'i wulila ka se sanankun ma ko o ko la ko nin to yen, sanankun b'o to yen koyi. O ye sanankunya nafama yɔrɔ ye. Ko i kana juguman kɛ sanankunya. N'i ye juguman kɛ sanankun na, ko juguman y'i yɛrɛ sɔrɔ. I mana ɲɛji da i sanankun ɲɛ kan, i bɛ ɲɛji bɔ ko b'i sɔrɔ. I mana joli bɔ i sanankun na, joli bɔ ko b'i sɔrɔ. O bɛ ko min na, o yɔrɔ kɔni, kuma tɛ fagali ma. N ko tamaseki dɔw bɛ mɔgɔ dɔw to yen ko parce que u ye dɔgɔnɔ ye. Rebelle dɔw delila ka dɔw ye k'a to yen, u ma sɔn k'a faga parce que dɔgɔnɔ kun don. U sanankun ye dɔgɔnɔ, u tɛ juguman kɛ dɔgɔnɔw la. O n'a ɲɔgɔnna joli joli, Ala ka hakili ɲuman d'a ma. N bɛ bɛɛ fo, n bɛ an ka ministère de la culture fo. Ayiwa, fɛn o fɛn bɛ sanankunya tɔn dɛmɛ, n b'u bɛɛ lajɛlen fo. Aliou Bakari Jalo, ayiwa, fo ka taa se Kati mairie ani Kati numula bulonba ani Kati maa ɲɛmaa bɛɛ, a dugutigiw ni ayiwa a ɲamakalaw bɛɛ, fɛn o fɛn ye an dɛmɛ ka sanankunya festival ta ko duurunan in kɛ Kati yan, an b'a bɛɛ fo. An balimaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna ni farajɛla, an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa sinankunya bɛ se ka sankɔrɔta. Ala ka barika don sinankunya la.